الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الغير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Bwaga siliki biye jumae biye lahoroma donye bwaga siliki ambi juma donya minna ikado sungolo mangono minye o deme uye ambo la o kore do fara la doka barika do fara la barika ka bwaga siliki kado ala nyini ani ala batu do fara la ka bwaga siliki anga ala nyini ala minye setigi anga ala nyini ala minna bebe fara ala minna anga ala nyini ala minna le deba bele jile tengu ka bele jile nyena bo abebe ka Allah ta'ala min yana ne kabo Allah dima Allah min nayi meleke ba keme konondon di bi konondon da Allah min nayi meleke duru ku nyemaye ku bla kachi la gien ani la harache kul faya kun bwaga siriki ka don o nyema duru no itayiru mairu abisu meleke min doye meleke li mautu ani nabila jibrila nunu mbe Allah ka bara dila gine ba keme konondo bi konondo ni konondo jina duru de nyemaye gien du kolo sanve ani lahara abisu jine keberu jine muntayiru jine samarusu jine trafata ini jine boga sirgi ni jine duru ni alaku mahab nyatu ni nyele che ibasoro barakera ka ba du kolo kwa jikono sanga ba wulu vla katabla du makolo wulu vla boga sirgi amani na Allah ta'ala fe shemasa masami na ye nyeda na le masakele de bi nyawuli masami na nyuma da ka juma da amani na Allah ta'ala fe alaka nyuma cha mashura anan badonga an ngani jamana min doye mali kanga jamana kishi kanga jamana tanga ala ko kaka ala kama ala ko kaka ala kama ya rabbi ala ko kaka ala kama akoken nabi min ne qur'ane lazim baraka kama magani madne baraka kama kurishu baraka kama kira bayin la horma baraka kama boga siriki angara mogo min be bolola angara mogo min na degunedu boga siriki ka do no ye talakaw ka cebay orba mi na bi nyoro boga siriki ka do abi bolola abi bolo minga Allah ta'ala de ba don akara kada ku minga Allah ta'ala de ba don min ba kofe Allah de ba don ambi do ka ya rabbi ala ka kishi ala ka kishi ala ka kishi ala ka tanga ala ka nyuma boka sa ama boga siriki degu min dale do ka jamana e jegere adonedu minum ba ko minum ba kono minum ba kofe boga sirika nyanyi na Allah ta'ala fa alaka koshuma min ba to binyina jamana ngo ala ku halaki ala ku takiye boga sirika ka don min do yo baraka mine don godo min ni min bita ku segere fali ni nyangata la boga sirika ba jira ka fa do min ge baraka mine boga sirika anga ke kelenye anga faranwanga anga hakilno ke kelenye anga limania boga sirika nandi manana ka fo Allah ta'ala ni anga jamana ma boga sirika abi konve anga jamana de koka ani konona boga sirika ala ka bele jile kishi hami be mina gele be minga be bi tadon ya rabbi anyanyi na Allah ta'ala fe boga sirika ala ka bele jile mugo gla ala kana ge danga denyi ala kana danga dembwana ya rabbi itika koraka a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله اللهم عين القلال الافوا والافيات في الدنيا والاخره لا حول ولا قوه الا بالله العظيم الحمد لله الحمد لله nako bala to bedi on was ko de bila ay nyenga de chien kase ka jako sobe boga dirigi mengele ku ninga boni sebe mi nu kama le sof ni abolu ko chien ke masaba chien bi saba ani flaye boga dirigi fasiri keba atwa de ko umaru bari la ke ko boga dirigi ikado fengo fe na bise ka makunu kana so ka ne dai la ki nemu boga dirigi ikado alamisa temene o to kunu nyede mi nye kiri tegelawye oni dangoroba nyuanye boga siriki ka do sangele ni ngo mi ngoni adama jare ni bele jele ko ma ben le cerveau anyini ngara sawo boga siriki ka do nyini ngali lala mi nye sebani kala ka hakilina ye ana kanubaw ni ngofe lala mi ngoni ye blali usuma boledu sabula ni bele jele na sangele ni ko yi ka do mi nye ben le cerveau ka fo kwa ka nyini ngare de critique la o fe jelaki chama de daranywanga o bele jele
de kuma ka sɛgɛsɛgɛ ko o lajɛ minɛni kun ye min ye ani wulikajɔw kan ka boloda alamisa kunungo kiiri tigɛla pôle judiciaire min n'o ka baara ɲɛsinen bɛ cybercriminalité i k'a don kɛlɛli ma o y'a ka dossier ta sa ka poussière bɔ a la Boubacar k'i k'a dɔn ɲɛngɔn ni ka ɲinali kɛ ni hakili b'a la dankɔrɔba in bɛ bolola kabini septembre kalo san 2023 a minɛkun kun fɔlɔ Boubacar o de ye a ye kuma dɔw fɔ radio so dɔ la kuma minnu kɔni jɛngɛnen don kuma minnu bɛna ni balawu ye kuma minnu bɛ kɛ sababu ye min ye jamana dɔw ɲɛ k'u su ka bila fanga na Boubacar k'a dɔn a minɛna o kutumu de kɔnɔ k'a datugu o minɛni kelen Boubacar février kalo tile 26 san 2024 a kun welela cour d'appel la k'a da tulo kan i kun minɛna nin de la minɛni wɛrɛ ani jalaki wɛrɛ n'u bɔlen don ka ɲɛsin ma Boubacar k'a dɔn k'o kɔni k'o nana caya kosɛbɛ kiiri yɛrɛ kɔni kun ma kɛ sa sabula nin bɛɛ lajɛlen minɛni de ye minnu kan ka sɛgɛsɛgɛ kiiritigɛlaw fɛ ni ka sɔrɔ ka kiiri kɛ walima kiiritigɛlaw k'a ɲininka hali n'o y'a sɔrɔ min ye Adama Jara ye bɛɛ le cerveau Boubacar k'a dɔn Kɛɲɛrɔba kaso bonba a dankun bɛ yen n'i y'a mɛn mandat de dépôt Boubacar e y'o sɛbɛn kɔrɔ dɔn sabula i ko o man di o ye minɛni de ye Boubacar min kɔni ye nin ko ninnu ye san 2021 kana bila 22 la Adama Ben le cerveau a kɔni bɔra jiri de sanfɛ ni kana tu kɔlɔ kɔnɔ sabula ale yɛrɛ kun ye faama ye député bulon min b'an fɛ yan a ka wulikajɔ fanga kun ka bon maa caman yɛrɛ kun y'a fɔ ani camancɛ fanga mɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka di nka mun de nana ni nin bala ka wuluw ye fo kana se gɛlɛya damanda ma Boubacar k'a dɔn kuma jugu min ye naniniw ye ka taa se k'a dɔn jamana yɛrɛ a bɛ coro kuma minnu na kiiritigɛlaw ka fɔla nin bɛɛ lajɛlen de ye jalaki ye min b'a nɔfɛ Boubacar sɛbɛnnikɛla ko dɔ nana fara dɔ kan yɛrɛjɛkulu minnu kɔni bɛɛ n'olu b'a kanu na n'olu kɔni ka hakilina ye bɛɛ le cerveau fiɲɛbɔ da ka d'a ma olu caman y'a jira a minɛni min kɛra ni ka se a ɲininkali ma kunungo Boubacar nin bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to i k'a dɔn yɛlɛma caman ka don min kɔni ye a ka kasolabila ye dɔw yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ min ye nin kɔfɛ i k'a dɔn a na ɲinini kɛ min y'a ka sɔrɔ nin dɔnbaw ye fiɲɛbɔ da ka d'a ma lala ko tɛ ten Boubacar k'a dɔn o bɛ sɔn ka kɛ nka kiiritigɛlaw kɔni a ko b'olu de bolo Boubacar min ye pôle judiciaire o y'a jira k'a fɔ Adama Jara Ben le cerveau Boubacar a ka ko ninnu jara kosɛbɛ sabula minnu fɔra a fɛ i k'a dɔn kunnafoni di siraw la ani a ye nɛgɛjuruci dɔ kɛ i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli n'o jateminɛ fana ma laban nin bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛra sababu ye k'a kungo gɛlɛya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le soft kɔnɔ a ka bi bɔli karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara le soft an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ne sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko sort de Bamako sort de Bamako Maimuna Dumbuya nin y'a ka fasiri ye a ko min ye diɲɛ naani tɔnba ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen min n'o bɛ farafinna tilebinfɛbolo la yan ani Sahel jamanaw to a la n'o ye Leonardo Santos Simao ye b'a ye k'a fɔ laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɛ kɛ jɛkulu fɛ min n'a bɛ kɛ sanga n'a ka waati ni nin bɛna kɛ a tako 17 n'a ye o baaraw ninnu taara don Senegali faaba de kɔnɔ n'o ye Dakar ye o b'a ye fana o kɛnɛ kɔnɔna na maa kofɔlen n'o ye Leonardo Santos Simao ye a kɛlen kɔ ka kɔrɔfɔta a y'a jira k'a fɔ jɔnko Ala an bɛ du waati min na sisan min ye AES jamanaw ye olu minnu yɛrɛ ta ka bɔ CEDEAO ka tɔndenya la ka kɛ u damana jɛkulu ye ko kulu fila in k'u man ka kɛ fademaw ye koyi n'a ma ɲɛ k'a fɔ AES jamana saba n'o ye faso Maliba ni Burkina ni Niger ye n'u y'u yɛrɛ ta k'u bɛ jɔ u yɛrɛ kolo la min ye waati ni don natɔ kɔnɔna ye Leonardo Santos Simao ka fɔ la i b'a ye k'a fɔ ko jɛkulu fila in de kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa gɛlɛya minnu bɛ yen jamanaw kɔnɔna na jamana minnu bɛ tɔn fila in tɔndenya la olu bɛɛ lajɛlen ka se ka hɛrɛ sɔrɔ ka taa se a jamanadenw ma n'i y'a lajɛ min ye kɔrɔfɔ caman ye o kɔni o ta la ni ka ɲɛsin kulu fila in ma Leonardo Santos Simao fɛ a y'a jira k'a fɔ min ye CEDEAO ye n'a ma ɲɛ k'a
k'a fɔ AES jamana saba olu yɛrɛ ta ka bɔ CEDEAO kɔnɔ a kun k'a ka ca wa min ye lakanabaliya ye o kɔnɔ o bɛ a ko kɔnɔna na o de fanga ka bon kosɛbɛ wa ko min ye CEDEAO fana ye a ye wulikajɔ minnu kɛ ko ninnu daminɛ kɔnɔna na ka ɲɛsin faso Maliba ma n'o de ye ɲagiliw ye kun tɛ ɲagili minnu na ni jurukun tɛ a tali la i b'a ye k'a fɔ k'o de la kɛla sabu ye min ye Burkina Faso fo ka taa se Niger ma ni jamana saba k'a ye sa k'a fɔ anw de da k'a ye kelen ye anw bɛ fara ɲɔgɔn kan sa anw yɛrɛ b'an ka tɔn ni ka o sigi i b'a ye min ye Alliance des États du Sahel ye a nakun a n'a naka dɔ filɛ nin ye nka halisa min ye jɛnsilenyani tɔnba ka nin ciden ye farafinna tile bɛ fɛ bolo ani Sahel jamanaw to a la n'o ye Leonardo Santos Simao ye a y'a jira k'a fɔ min ye ale ka cakɛda ye n'o ye Nations Unies ye jɔn ko ala min ye sigi ka kuma min n'o kan ka kɛ AES ani CEDEAO ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko jɔn ko ala k'olu b'a ɲini k'a fɔ u sen ka don a kuma ɲɔgɔnya na waasa min ye fan fila ye u bɛɛ lajɛlen ye u ka se ka u ta fan faamuya wa nin b'a jira k'a fɔ fasɛrɛkɛbaa ka fɔ la n'o ye Mamuna Dumbuya ye ko min ye Alliance des États du Sahel ye ko a ma lakodɔn jɛnsilenyani tɔn b'a fɛ wa min ye Nations Unies ye wa n'i y'a lajɛ nin taabolo b'a jira k'a fɔ jɔn ko ala ni mankanw kun cayalen bɛ anw kɛ kuma k'an yɛrɛ ta n'an y'a sɛbɛnw ta ni ka ɲɛsin CEDEAO ɲɛmaya bulon ma n'u kun y'a jira kɔsada in na k'a fɔ ko kalo 6 halisa san kelen dafalen kɔ ko anw kan ka o de jateminɛ yan'an k'an yɛrɛ ta pepewu anw o kɔrɔfɔ bɔ ka bin n'o ye kalo 6 hakilina ye anw ka jamana ɲɛmɔgɔw n'o ye camancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye ka taa se jamanaden tɔw ma olu ko ko san kelen bana ma maa min fa kalo 6 bana de bɛna fɛn k'i la wa anw kɔni k'an y'anw yɛrɛ ta an tɛ CEDEAO tɔndenya la bi an t'a tɔndenya la sini jɔn ko ala ɛlɛ ni y'anw ta k'a ye min ye Alliance des États du Sahel ye n'an bɛ sa sa an na sa wa n'an bɛ balo yɛrɛ fana an na balo CEDEAO sigilen ɲɛna nin ko sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ esor de Bamako kɔnɔ Maimuna Dumbuya a ka fasiri Wagasiriki ni min tɛ kari o bɛ sa jɔnya na Wagasiriki mɛnkele ko ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dugulenw k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 685 min ye fulakɛ ye be jalo ni y'a ka fasiri ye Wagasiriki an ye bɔli min kɛ CEDEAO la e ko a ma kɛ nisɔndiyaba ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ma wa Wagasiriki k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'o bɛ Keɲeba olu farala ɲɔgɔn kan nin bɔli i k'a dɔn a sankumɛ ɲɛnajɛ k'a kɛ a bonya n'a karama dilenkun di kun dilen do Fasaluma Keita ni bɛɛ ko a ma ko Bɛnba National jɛrɛjɛkulu min bɛ n'o k'a ma CP AES Wagasiriki k'a dɔn olu jɛra ka ɲɛnajɛba kɛ a kɛra yɔrɔ min na o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na a donnama in kama min ye faamaw ye n'o ye awɔ gouverneur ye Kulukɔrɔ o yɛrɛ yira kɛnɛ ka laadatigiw min ye Fasaluma Keita ni bɛɛ ko a ma Bɛnba National ani ko labɛnbaw Wagasiriki k'a dɔn duguma bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma collectif pour la défense des militaires Wagasiriki k'a dɔn o jɛrɛjɛkulu bolofara bɔra Niger Burkina Faso nin bɛɛ lajɛlen kangaba sɛgɛrɛ kangaba yɔrɔ min do fana o ye Kurukanfuga ye Kurukanfuga Wagasiriki n'o fɔra jamana in kɔnɔ maa ma bi jamana in dariki dɔ i b'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ gansan tɛ i k'a dɔn yɔrɔ min do Wagasiriki kabini diɲɛ kununko fo bi laada ko ani hakilina caman bɛ dilan Kurukanfuga n'i y'a ta k'a lajɛ farafinna ka kɛ kelen ye an ka bɔ jɔnya na ka bɔ bolo la an ka k'an yɛrɛ ye sɔrɔ bolo ani nani ni taakasegi bolo la Wagasiriki nin kunnafoni fɔlɔfɔlɔ a fɔra Kurukanfuga de kabini diɲɛ daminɛ o tuma ka taa nin ɲɔgɔnkunbɛ in kɛ Kurukanfuga a b'a kun bɔ Wagasiriki k'a dɔn min ye AES ye a jamanadenw u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan sanyɛlɛma ɲɛnajɛ a min ye CPAS ye k'a kɛnɛ ta k'a di Fasaluma Keita ma n'o ye Bɛnba National ye kun b'a la Fasaluma yɛrɛ i k'a dɔn fasoden ɲuman don a b'a bɔdugu dɔn wolodugu mɔdugu a y'o dɔn a ye ɲumanya caman kɛ o de la Keɲɛbakaw jɛra ni nka nin ko in bonya ta ka d'a ma Wagasiriki k'a dɔn d'a ma dogo a la fiyewu a bɛ wulikajɔ ani ɲumanya min kɛ min kɔni nin jɛkuluba in ye bɛɛ lajɛlen ko AES Wagasiriki an ka k'an yɛrɛ ye Wagasiriki k'a dɔn kuma t'an fa sɛnɛ t'an fa Wagasiriki k'a dɔn sɛgɛn tɛn'an fa o tuma n'a ma ɲɛ ko an bɛ k'an yɛrɛ ye Wagasiriki fo an ka jɛ jɛ in tɛ se ka kɛ abada fo jamanaden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan hakilina kelen da AES hakilina ko faama minnu y'a miiri ta k'a da Wagasiriki u b'a dɔn k'a fɔ an bɛ se de nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan Jɛka pep
kaka fere fan la ko mbala chugo bedi karamɔgɔ tɛ bɔ tungara faralangolo fila ni y'u ye bolo la dugu tila ma fɛ kana ɲiningali kɛ ɲɛfɛ ma jalaki do o jalaki e m'a fɔ maa fila a bɛɛ julanko n ka kuma laminɛ ka taa na ayi n tɛ tɛmɛ kuma la n'i m'a ɲɛfɔ n ye dɛ i ye nin faamu i bɛ fɛ ka n bila kuma de la an bɛ juma na bi n tɛ kuma ba fɛ ni ɲɛfɛ maa kelen bɛ ka kɔfɛ maa ka mugu ta o bɛ ɲɔgɔn kɛ o ye tiɲɛ naam kare ni yen tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min do k'a ma ko lɛnseko wele maa min ka fasiri ye nin ye o ye Aminata Tera ye Ami ko mun Tera ko e ko anw sɔrɔla an ma taama fɔlɔ koyi bawo min ye telefɔni bɛ maa minnu bolo minnu bɛ u pilasiw la n'an ko fixe ka taa se tɛgɛlaminɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye tɛgɛlaminɛw yɛrɛ ye Orange ni Malitel ale ka client bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ n'a dɔn sisan ko jango ala ko camanjɔrɔ fanga ko sɛbɛ wulilen do ka jɔ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye min ye ministre ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɛ kɛ araba i b'a ye k'a fɔ araba don n'o bɛna février kalo tile 5 ma san 2025 ministre ka laadala ɲɔgɔn ye Nzɛvɛ kɛnɛ min n'a ɲɛmaya tun bɛ camanjɔrɔ fanga ɲɛmaya bolo général d'armée Assimi Goïta kɔrɔfɔw kɔni bɔla ka da hakilinaw falenlen kɔ k'a jira k'a fɔ min ye Orange ye ka taa se Malitel ma i b'a ye k'a fɔ 100 sara la olu tun bɛ 5 de sara ko dɔ fara la u ka sarata kan 100 sara la a kɛra 7 ye n'i y'o lajɛ min ye fasirikɛla ye n'o ye Aminata Tera ye a ko nin kɔrɔfɔ bɔ ka bɛn araba don fo ka se bi ma bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la k'i yɛrɛ ɲininka ko in waasa a ka faamu kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ n'i ye crédit 100 ta sisan i kɛra Malitel kan walima i bɛ Orange kan o i b'a ye k'a fɔ n'i y'a charger i ka telefɔni na min ye 180 ye o de kɔni i b'o de ye ka compte personnel kɔnɔ n'i ye 100 ta 900 francs o de bɛ ci ma mugan o de bɛ bila wagade kɔnɔ faso wagade o bɛ tila opérateur de téléphonie ni faso gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ awɔ n'o fana bɔla yen misali tugu n'i y'a dɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ min kalama n'i bɛ fɛ ka 1000 ci sisan dɔrɔmɛ 10 bɛ d'a kan o 1000 citɔ la a bɔra dɔrɔmɛ 10 na a kɛra dɔrɔmɛ 20 ye ni 2000 don a bɔra dɔrɔmɛ 20 na ka kɛ 40 ye o 40 bɛ kɛ mun o 40 de bɛ ta k'o tila 20 in dɛ o bɛ tila 2 ye de 10 bɛ taa faso ka wagande kɔnɔ 10 o bɛ to Orange fɛ yen yɔrɔ bɛ min mais faso de ta tɛ yan ayiwa o y'an bɛɛ ta ye o min ye ɲininkaliw kɛla min ye fasirikɛbaa fɛ ye n'o ye Aminata Tera ye a ye maa fɔlɔ min ɲininka k'o hakilina ɲini o y'an ka sanayɛlɛ kalanso in kalanden dɔ ye Abibu Dawo ko jɔn wala ko ɲuman ma tɛmɛ nin kan ko nka ko a ka kɛ a ɲɛɲuman kan a bɛ fɔ cogo min na wagande ye nafolo min kan ka taa o kɔnɔ sanga n'a ka waati n'i ye crédit ta walima i ye wari ci maa ma jɔn ko ala tɔrɔmɔɲɔ min n'o bɛ tigɛ i kunna o kan ka don wo min fɛ k'a ka kɛ hakika ye a ka taa o sira fɛ n'o kɛla bɛɛ lajɛlen n'a dɔn ko jɔn ko ala wari ninnu b'a la ka taa da min fɛ a t'a la ka taa dajugu la n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ maa filanan o fana sɛbɛkɔrɔ kuma na o y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ ko min ye wulikajɔ caman ye o kɔni o fana b'a la ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ min ye Mamadu Mariko ye ale maa hakili feerelen politiki bunabun sanfɛla la a y'a jira k'a fɔ fan dɔ fɛ ko in k'a ka ɲi koyi ko n'i y'a lajɛ fan dɔ fana fɛ tuguni k'i b'a ye k'a fɔ ko in k'a bɛ sɔn ka kɛ degun belebele ye anw minnu ye clients ye Orange walima Malitel o ka bolo kan ko nka ko nafolo min n'o b'a la ka kofɔ nin ye ko n'a nafolo farala ɲɔgɔn kan a fɔra k'a bɛ don da min fɛ a ka don da fɛ ko n'o tɛ anw yɛrɛ ka wagande a sɛbɛkɔrɔfɛkɛ y'an bɛ sisan hali n'a sɔrɔla impôt ani douane olu b'a la k'u sɛbɛkɔrɔ sɔn ka kɛ wagande ni k'a kɔnɔna ni k'a sɔsɔ ko nka ko nin maa fila n'o ye Malitel ani Orange ye jɔn ko ala k'u mɛnna ka jamanadenw ka nafolo ni k'a salo ka fara ɲɔgɔn kan fɛɛrɛ kura min n'o tigɛ filɛ camancɛ fo ka ɲɛmɔgɔw fɛ jɔn ko ala o wari ko n'o y'u bɛɛ lajɛlen tɔrɔmɔɲɔw fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sabu ye anw ka sirabakow ka taa se ni kura bɛ se ka fiyɛ anw ka nɛgɛjuru sirakow la cogo min na n'an ko a ma ko nouvelle technologie numérique o kow bɛ se ka don ba la cogo min na k'a caman bɛ yen k'a bɛ don o de dafɛ nin ye o sɛbɛn min y'a salo ka bɔ Les Echos kɔnɔ Aminata Tera a ka fasiri don Boubacar Sidiki maa jɔlen tɛ se k'i sigi Boubacar Sidiki maa jɔlen tɛ se k'i da fo n'i y'i sigi
ma jole ni mi sigi be munge ayi I jole se ka da fu ka sigi ni jole ko ki bi da u ba fo ka bina aywa wa sigi ayira ni mona en bara mi no sigi mi o de beli joro mun na mara ko kuma fora ya sa kelu e ga kuma do me ke ga kuma de mo folen do de sojila na mara mi sigi me duguma o te beli joro o be duguma na mara ko bi bogala ga ba Allah bana de juguye ayina ebe ko ke yere wa ite ko ta sa ne tawo na mara bi sora yo wallahi na mara bi sora ya ite ba mu jamane na mara no bi ko dai kaya Voilà ce qui m'a dit le coup. Bi bon seben mi nuka ma aujourd'hui. A bol ko chien ke menani binani ani chien woro. Fasire Aidara. Abe Haidara ni aka fasire. Voilà ce qui ne ko ministre Fomba munde ba bolo katara bavi e made. Ah ministre Fomba aka ke baru bi ni ka chaya de. Voilà ce qui ka do ministre Fomba cliff line na. Aye boli doke. Kuma mi mbwara da voilà ce qui mawo ma ni bi jatemene ke wal me be ko kalama bo asiri ke ninguma nunu kuma pour ko tole do Mamudu Touré nuka ma bavier ba mi nye gelaye e ka do ye bavier soro sabula abil latiga bolo bo asiri ngo na tabe che mi ndo jamana de unde jara ka sugandi Mali farkonde je no yen do la sai ka bla unyema yala bo asiri ke ka do fomba ma shi ko ni da do bavier na kilime ka dama to ko mi nge fomba la akofo nga sebene kala ko o te koy bo asiri ke ka do fe mi be hakili la no manyana bo na dabali ni fere betige bo asirike modun utachugo tekelenye made sugandi sini na ya ja dekere ibi boala mi nye bavie jamakulu de jera ko sugandi bo asirike ikado utachugo anuka baraka chugo tekelenye che mimbe ne anjoro ka bo kosobe fifa la anjoro ka bo kafula chekele minyo baraka o ye bavie ndolanta ko bi bavie de bolo sabla fédération malienne de football bo asirike ale de tara talibi ke domi boka sirki tabale amajanya ni ma chama je fongo fa no kambole kundo jama bana bela jele ko ka bavie ni latige o soro boka sirki latige ala ka koy boka sirki ka don odongo ministry ako mi nye bavie kanga joro de bla koy akanga démissionner ka bo fédération nyema la sabula kafu ni FIFA ni yaye Mali de ma soro sabula ale degune do amma démissionner na kun démissionnera boka sirki yalma Mali de wora men nyi kambo ni bavie ko ayi kani kambo walman dison joni yo mefolo boka sirki ka do sabula bela jele ba do bavie de koninganga kai na le de kambo ale na soro li ka tili boka sirki ka do ministry Fomba aka kibaru bi ni ka chaya yalma conseil na vérificateur général e wuli ka jom minga kokan ni war kasabi million kema saba ni ko tunu ne do abulo yalma de keleme ka bla ni nawa fo sebene kala ko te koy minye Abdul Kasim Ibrahim Fomba boka sirki ka don ayere de ka ko beni njugo ina so mingele do ala boka sirki ka don ma chama de babulo minu ngone abafe ko lu era shori e ka do jamana farkone jewla boka sirki ka do aka ko gele tambe ka nyeshi comité olympique national ani fédération ma ba vie ko ni de ko tali ka ta to ere ma fo ka bo agwa fédération na e du ma no ma abika e do mi e ma ke ministry e ka no dai ni ka kiba wuli boka sirki ka do akoni ngeme ka sa surugu sabula ni ba vie ta ka laje boka sirki hali ko mimba no fe jamana de chama nya nyini liberté provisoire ka dama akase ka wuli ka joke nga hala digune do boka sirka baraka bara minge balondangula o dugule de machila e ka don conseil na anambe ko chama da ko danwanga fédération o yere ka ko koni ati sharaw batu kalo akanga nyanye nunu atara ko keble ka nyeshi e beni be fo ka dadalu jumaina akakila minyi boka sirki ka don fédération malienne de football kachi e ka don o komi ma ko nord no comité de normalisation o kachi ale ba ka mo shori boka
Bokasiri ka hakilina min ye aywa senosi o ka dakolondi ka filongolondi aka ka mo shori Bokasiri ki yalma ni nin be hakilina in beta ani vérificateur général ye min fɔ yalma o bi taa ni ɲɔgɔn ye wa tiɲɛ sabula min wole do k'a fɔ ale ye wari do $300,000 ni kɔ Bokasiri ki i k'a dɔn n'a y'a ka mɔgɔw ta ka bila ye fiɲɛ tɛna ye sabula n'a bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ ni ka bɛn u yɛrɛ dama ma ka sɔrɔ a gundo ma dɔn sɛbɛnnikɛla k'o ti kɛ ala ye maa kɛ min ye ni k'i b'o bɔ a la Bokari Sidiki ala b'i yɛrɛ bɔ a la o tigi jɔlen ɲɛna a ko sabula min ye Bavier ye min ye Fédération Malienne de Football mɔgɔw de y'ale sugandi ka bila ye nka ale i k'a dɔn décret de y'ale sigi Bokari Sidiki u nacogo tɛ kelen ye u ka baara kɛcogo tɛ kelen ye u ka taafaw tɛ kelen ye n'a dun b'a fɛ ka mɛn ministeriya la Bokari Sidiki fɛn dɔw bɛ yen a man k'o da ni kan sabula e kan ka min ni min yɛrɛ kɛ ministeriya la n'o ye farikɔnɔjɛ ministeriya ye n'i bɔlen don la ka taa don fo du kɔnɔnaw na jɛkuluw kɔnɔna na Bokari Sidiki o t'i ka baara ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tukara aujourd'hui an bɛ u fɔ u ko ten ko fiɲɛtɔ ka kɔfilɛ ɲɛfilɛ laadalatilen don n'o tɛ a t'a kun bɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant Siyaka Tarawele baraminɛ kalandenw nin y'a ka fasiri ye a ko k'an ka taa lycée Joba Jara la dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ o lɔkɔlidenw olu kɔni bɔla ni ka taama boloda ntɛnɛn tɛmɛlen ka bɛn février kalo tile 3 ma san 2025 o kɔrɔ de ye dusumakasa min bɛ u la taama ye k'u ɲɛsin bɛ ka se k'u ka dusumakasa ani ka o jira min ye kulukɔrɔ faamaw olu ka se ka bɔ a kalama bawo a jateminɛna kɔsada in na k'a fɔ min ye u ka lakɔliso in ye n'o ye camancɛla kalanso in ye min ye u ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ lycée ninnu kɔnɔna na lycée Joba Jara maa minnu bɛ yen n'u ka kalanbolo n'u ɲɛsin bɛ économie ma ni an k'a ma ko série terminale science économique bolofara minnu bɛ yen n'o ye walandaw ye n'o ye comptabilité ani économie ye donc ala o kalan fandanya o bɛɛ n'i y'a lajɛ lakɔli karamɔgɔ ko o kɛn bɛ gɛlɛya belebele ye lycée Joba Jara o kɔnɔna na o lakɔlidenw ka bɔ ka taama a kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko fura ka ɲini u ka gɛlɛya la maa bɛ se ka lakɔliso dɔ jɔ cogo di min bɛ jamana ka bolo kan ka taa fɔ ko min ye kalanfa ye k'o t'a la ka sɔrɔ n'o ye lakɔlimɛtiri ye jɔn ko ala k'o kɔni a bɛ komi masayabulon masakɛda n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye année scolaire 2024-2025 ye o furanjɛw kɔnɔna na e b'a ye k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu e ko u ma premier trimestre kɛ ka ban wa o premier trimestre min kɛra o kɛra k'a sɔrɔ u bɛ kalo caman bɔ bi min ye lakɔlimɛtiri ninnu ye olu kɔni b'a mɛn ka cours d'u ma lakɔlimɛtiriw fana ɲininkalen kɔ u ko k'olu ka heure supplémentaire minnu bɛ yen dɛ jɔn ko ala a bɛ san 1 bɔ bi o fana juru bɛ lakɔliso in na a b'a mɛn ka sara olu kɔni ye kulekan bɔ fan bɛɛ fɛ maa ma u lamɛn o kɔni o lamɛnbaliya kɛra sababu ye olu fana k'u tɛgɛ jigin min ye lycée Joba Jara o kɔnɔna ye wa a jirala lakɔlidenw fɛ k'a fɔ ni fɛɛrɛ ma kɛ zan ko kɛrɛnkɛrɛnyana minnu bɛ nin série ninnu na série terminale science économique n'an k'a ma ko TESCO n'a ma lajɛ a ko k'a bɛ gɛlɛya bawo sisan kɔni u ye kalan yɛrɛ fɛn bɛɛ yɛlɛma ne ko kalan fɛn ala ka hinɛ i terikɛ la ATT ale mana faculté ci k'u bolofaraw bɛɛ fiyɛ ka tɔgɔkuraw da u la ka taa ni de TST dɛ n ko ne yɛrɛ bɛ tunun de ne bɛ tunun waati dɔw la fɔlɔ ni kun ye maa ɲininka ko a bɛ bac la i bɛ série jumɛn na lettre série littéraire walima série scientifique a kuma ninnu ka surun TSD TLE TD ko TESCO awɔ o de ye série terminale science économique ye awɔ ni aw ye jumɛn kɛ anw ye droit de kɛ sa a bɛ fɔ o ma cogo mais yani n ka se université la dɔrɔn ko ye i jɔ sa e ma ɲininka wa ma ɲɛf'i ye kɛ ne ko aw ye jumɛn kɛ ne ye bac la aw ka série kun ye jumɛn ye n bɛ k'o de ɲɛf'i ɲɛna o SHT série sciences humaines terminale o de ye e ko cogo di o de wolola ni droit ye wa bolofara fila kun don n'a y'i ja bagi sɔrɔ i jɔ sa lamɛn bagi sɔrɔlen kɔ i bɛ taa droit kɛ n'a sɔrɔla n'o m'i ja i bɛ taa économie kɛ n'a sɔrɔla o dɔnniya dɔ b'i la n'o fana t'i la i tun bɛ taa flash dilan géographe ni agronome ni fɛnw aménagement du territoire o maaw bɛ bɔ yen de mais e yɛrɛ ye jumɛn kɛ agronome wa géographie e ye jumɛn de kɛ ka kiiri tigɛ kɛ ne ye di ne ma sisan n b'i kiiri kana siga e kiiritigɛla de
Oh. Nam. Wati wa ibe mo kan tonga article kala le nga ila ko tasa ila fi lycée Joba Jara local donge dongo alo kembe ga kuleka bo ko sa da ina kuna laba munu ngoni mbola lokol metro ko luga expérimentaire sangle mi be o ka sara uye wa no masara dongo ala olu koni udna u chesri tugu kan ni kuru nunu ndi ni kalanzo lokol doma mo fara bolay mere mi no be kulukoro mere ala bi kulukoro mere ba e ko korofo sorole ko ani tama imbale ko ayo wulika jo sabati wo ani lokol karamo nuga seniga ni nyanje wasa mi ni ngoye abese ga bashi tugo mna furaga se ga sorala demzo nga jela tige agara dongala mana ni wo sabai sababna ya salo ka bo ellene pana kono siaka etrawri aka wala sirgi membro karika do mbi boni sebenye seben minu kama aujourd'hui waka sirgi ni u bol ko chien kemenani binani ani woro waka sirgi ka do malika nga ni soja malika nga yamba waka sirgi sabula nyesegi nani jamana bele jele mana fara nyanga waka sirgi ka do nywanda babika yoro minuna mali be mali dongli waka sirgi e ka do abisana yele la bi fa bi legelege akembe kalu yelenye akembe doloye waka sirgi anyuru denge minye sirgi bay sirgi ba e ka do abina kora dashi yoro minna waka sirgi akadongo foli kelela americana walma tuabu jamana na farafi ko ne dew min de la ka e ka do dongli da yoro ina amani vi ani yoro en bonya ere na makama de ka bonwa waka sirgi ka do dandala nin kora fola demsen sirgi jabate waka sirgi ka do europe jamana be songele do ni mami ngoni dongli da ni yoro ina waka sirgi e ka do e temena bela sabula bersi ko ne dew ayo jajo ke ko tako fla kofe waka sirgi ka do ka yevai ko da kono nyini subaw jinaw haramba do ni mele ko nana kari nywana do bersi waka sirgi ka do sirgi ba abanga kuma ere mamme koy sa 1982 de ay nyeye waka sirgi ngama kamana ti gwan sabula abora mi na ni yo laje ina do ka fo ni sirgi kuma keninye ode kungange kamana gwan tumani jabate ala ka hine shenege waka sirgi ka do de awulo awulo la dongili la awulo la ikado musique la awulo la ikado kora koro sabula ayelama ko biolo vladi ko ni bele jele kora de fo waka sirgi fo ka se sirgi bama sebane kala ko abina dongile da yoro minna ni salillahu latai ni dakabana foli ka yoro Paris 1 défense arena waka sirgi no to ko fara mani vi jade bitike sebani kala ko waka sirgi ka do farafina bele jele de welele do farafina bele jele kambo ni bele jele kanga ye kenaka waka sirgi jamana fama o ya do ka fo sirgi ba beni mina mali drapeau tale do ka yanga o de la premier ministre e ka do o ya wela no ye nyanye ministre de l'artisanat et de la culture o fana ano ye nyanye ka demenda ka segera minye mamu dafe nunu bele jele ka aywa demeni do kelingwa fala asola ki kunfa diena sabula na ye diɲɛden waka siriki a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye siriki ba ye waka siriki mɔgɔw kamana ma guwa ta in na sabula a ye ko in dɛmɛ dɔɔni kabini an jini a bi fa nɔfɛ fa kɔni ye kilisi ni dabali o fana fa ye fɔn fɔ to a bolo n'o ye siriki kɔrɔba ye waka siriki a ye fɛn bɛɛ lajɛlen di i k'a dɔn denkɛ ma a nana wulikajɔ bolo da kabini a denmisɛnnin kabini an jini n'a ye kora da se ka n'a ko tewu waka siriki mɔgɔw bi taa fa ye a la sɛbɛnnikɛla ko a bi kɛ nin kɛcogo in de la waka siriki wolola fɛn na ani ne yɛrɛ kɛra ye kelen dɛ siriki kɔni a wolola i k'a dɔn kura la a yɛrɛ kɛra ye sɛbɛnnikɛla ko a yɛrɛ nana dɔn joona min ye fa ani ba ani sɔmɔw ka kala tɛmɛnen kɔfɛ waka siriki a labanna tuguni min ye tubabukala ye siriki ba a sɔrɔla ka t'o kɛ k'a ka kow dafa min ye institut national des arts du Mali ye waka siriki ina a labanna tuguni ka kalanw kɛ conservatoire Bala Fasegi Kuyate la waka siriki nin bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ka dɔ fara a ka musique dɔnni kan ani ka musique cari waka siriki min ye piano ye a y'o fana kala a y'o sɛbɛ kɔrɔdɔn fɔlifɛ ka dɔgɔ dugukolo sanfɛ siriki ba a ti dɔ fɔ min na nka kura kɔni o suba don a nana yɛlɛma don kura la a nana hakilina kura don kura la waka siriki k'a dɔn jɛnsɛn naani jamana bɛɛ lajɛlen de ko siriki jaba tɛ waka siriki i k'a dɔn malidenw nin kan ka k'an bɛɛ bolo i k'a dɔn tanuni ye bɛɛ lajɛlen kan ka dugawu kɛ siriki ba ye sabula siriki bi fɔn o fɛn kɛ a bɛ fɔ de ko maliden siriki jaba
jabate Sidiki bi fonfo yanga abi fo mali dedo mi nye tanu ni fonfo ani wuni soja fonfo bi soro dinya segi nani na ana bele jile bla jamana ngono o kuma ambe dugo donge ni ngora fora demsenye mi nye tumani jabate denge boka Sidiki sebene kala ko ni ko ta ka laje ka bo Gine Bissau mande boka Sidiki ka do dino ka foli fe no ye kurai ka no ta ko ki sago ni dunga e mande ngona ya mali kona ya fanyi ko bato abulo tumani njabate o yere miniji duwara nga halo o yere ka wuli ka jom minu ngera boka Sidiki ka do ayeta ni bacha mazoro ni ya me coupe du monde dongli la o de to ay ko Grammy Awards tumani yo flade ta kana na jamana kono ambe duwo ke Sidiki ba aka fenta kana no yi minga Grammy Awards sabula ale basra ni ngunye sebani anye mimbo aujourd'hui kono aka bi bolla Ramon watu gara aujourd'hui ne obla le débat ne be ota ko joni ba fe ka Dramane Coulibaly dingile ko joni ba fe ka to achende joni de Dramane ge joni ba fe ka tiya fange mi Dramane Coulibaly abe chegeda mi nguna bi ode ye société malienne de gestion de l'eau potable nangwa mako somage SA ni ya laje yani dara alekata ika walisu bla somage pu onyama blu konnana akoni temeli doke energy du malila o madugo mana bawo akera sabuye mawunte fami miriko besega ke no de anga furuba cheke da munumbe no lu yere ne ka di pele kata soro energy ka jurube ula aya nyinu bele jile fe uka ejuru nunu zara ka wati do di uma mogo be ne ani cheke da fen be ne maseke ga war ko ne saro franje kono mi energy agent wi ubla la ni ka tiga kontere salo ni ka nana e kuru konna ya sebe koro laje ko jamana atenya popa pola jamana atenye nyongonye dalajela jamana ni koni mblala nyama ya blo fa fe ka foke de kanga jamana koni dla e kangi jeni yorofi manevunga wasa ika baraketala o mi ngala dara fe EDM SA la o cheve sai bai ka fo ngunu ka unana wula no fe dongo ala uya ma ware wele kana ka obla anona o kote mami nzigi mbeka ala kono dongo ala e tenimiza o cheve sai bai ka fo Dramane Coulibaly usangane kunguru ni wele na bla matu katana e somage pu ka sugandi ka ke onyamaye Dramane sei ibaye ka fo atara soro dungo juguya o nyoku nyembe yi minu yo ka operation citerni o tumba la ka mi ji metre kibukele o be fere jamana fe jamana duma dorome muga ani dowani wani ya la je operation citerni mawo eko olumo sigoro mafu bi wolon flawa mi se metre kibukele o bo fere 8000 francs wa clinique mo ke ko war soro ko ke nafa ji wari rama litri war matani santi iwa soro luga ji gumala ka vo du golo blana wal masanu ji mi ni mafia jegulu ye nungoni obeni nkoka amena société kirikaro bedla ouver wasa mi ni nafulo abesega salo ka bo so majabu gande kono chukomina kata ulu yera duhala dara ye fusiri ni bela jilena aya jira ka fo ni vla meru mi vla ni ni debbe wa mi ale nakaye ani ale sugandila ko mi ngama jamana nyamo ve ukadana dale ko aka ode ko aga fere ni dabali bela jilete mani funga ji sanuma soro sigi yorula ka soro makeni gele yayi waji soro leko aka soro so jigile fanana wa mi ye daraye ayo baro time fuka se u hagela mo ma be sake tege tala operation citerne ngoina jongo ala ekera ka mato ladi ni bela jile de ko ni ngeme sabo isa funu funu ka wula no ve kube atogo ni ka unogo ga mi ye Dramane agogo ni te dangarege ale ka wuli ka na ka gala butiga ala ko mi ye Dramane jongo ala hakuna be ala o de jamana de kelina bela jile ka ji sanuma soro ki to isigi yorola o gara sabu e mi e jibondo munu be nangu ma ko station compactu ulu tume fano fe na fa berete ula mau kele ko ka woro no soro ye van ve wal ma ulu kele ka ji chama soro ayo station bo ujoro la ni ka tanu we fa wara ve sigida woro la wasa gele abe fa munu ve o fro bela jile ka se ka nya soro wa mi ye sigida we ulu chama bela jile be tabaraka labi ka se ka Dramane ni ka fulita ni ka nya shama wa madda fa ba kono nama atara anga marabulo bela jile kono segu mara kata se bafula bema mi ye kulukuru mara ye yan foila nunu bela jele koni be dugola ka ke mi ye zegwa anefana ye ombori fo kata se kajoloma nunu bela jele koni bala ka Dramane fobi doenza nyina make uko la haula
nin ji ko bɛɛ lajɛlen don bɛ bɛrɛ la bi waasa min ye jamanadenw y'u bɛɛ lajɛlen ka se ka nisɔndiya sɔrɔ nin ye o sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ le débat kɔnɔ a tɛ a ka fasiri basiri ko mana ca ɲɔgɔn kan i hakilina ka se ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan i ka segin n'a fɔ i ye baara daminɛ cogo min fo k'a sɔrɔ kɛlɛli k'a bɛ danga jumɛn na n'i y'a ta k'a lajɛ ko halisa ko min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye hali n'a ma ɲɛ u ye fɛn in da o tɛgɛ fila la waasa kɛlɛ in k'a bɔ sugo kana ni k'a dangɛnɛmaya ko halisa ko dɔ kan ka fara cɛsiri kan bawo n'i y'a lajɛ jamana foroba nafolo e ko o jugujuguyali o kɛ bɔn bɛ maloyala ko la sisan bɛɛ lajɛlen b'a dun fo k'i da nɔrɔkɔ u b'a bolo filala fana dun wa n'i ye anw ka jamana in seleke naani lajɛ foroba ca fara kɛnyɛrɛye kan nin dunko juguya ni nin fila miru a ɲɔ ɲɛ bɛ nin yɔrɔ fan fila bɛɛ lajɛlen na nka n'i y'a lajɛ anw ka camancɛ fanga ɲɛma a ka laseli dɔ senfɛ san yɛlɛma dɔ juru la a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye sira kɔni din bɛ anw ka kiiri tigilamɔgɔw ma minnu bɛ yen n'olu ka dosiw kɔni sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a gwɛnna ka jɔ u la ko jɔn ko ala k'ale n'i kɛra ale sɔma ye ale da kisɛ kelen tɛ don a la bawo jamana nafolo n'i y'a dun i y'a ta cogo min na i b'a bila ten wa min ye sariya ye a kɛn bɛ ka kasoladon walima ɲagili sira wɛrɛ minnu kofɔ o n'a ta ka ɲɛsin i ma e bɛ se k'a faamu cogo di anw ka forobaca n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ la bi waasa e ka baara ani maa mako i n'an b'o min ɲɛɲinili la o ka ɲɛ sɔrɔ ne ma sɔrɔ hɛdi i b'a ye k'a fɔ ko caman bɛ yen olu tɛna ta ka ni ka ɲɛsin i ma makama ni bonya min kan ka bɔ baara in kɛ bɔ o yɔrɔ ka ɲɛsin e ma jɔn ko ala o baara o makama e tɛna o sɔrɔ ko bawo k'i ma sɔrɔ hɛdi wa o fana bɔlen koyi n'i y'an ka jamana yɛrɛ sugubulon fana lajɛ majɛ bɛ fan caman fɛ hali minnu yɛrɛ b'an ka wagandega ka sɔsɔ kɛ min ye fasirikɛla y'a dasela olu ka taabolo ma n'o ye duwayew ye ka taa se impôt mɔgɔw ma ko nin bɛɛ lajɛlen de kan ka jɛlenya fari ni k'a dileki don i kan na min ye jɛlenya ye k'o bɛ kɛ sababu ye ka jamana in a bɛ dingɛ min kɔnɔ ni k'a bɔ o kɔnɔ wa ala ma hinɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la IBK n'i y'o ka waati fana lajɛ e ko dunko juguya a tɔ ma nɔɔn'a la de bawo n'i y'a lajɛ jamana in nafolo fɛn fɛn kɔni tun bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen de kɔni salo la ka bɔ wagande kɔnɔ k'a bila dufa wɛrɛw kɔnɔna na yɔrɔ min kɔni ni nafolo a n'o bilali man kan wa n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye nkalontigɛ ye kalabanjiya ŋanamu jɔn ko ala o fana de ɲɔ kun ɲɛ bɛ anw ka administration publique ni privé kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ni ka afiri a musokɔrɔsin kan ni fasirikɛbaa ka fɔlɔ n'o ye AT Dansogo ye a ko min ye ninnu nafɔra dama kana se sisan ma dossier o dossier bɛ yen n'o kun bɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita tile la n'a ma se ka dayɛlɛ o kɔni ye sariya yamaruya di juges ma o k'u ɲɛsin a la min ye anw ka jamana kuntigi kɔrɔ o ka avion sanko kuma ka taa se sɔrɔdasiw ka minɛ sanko kuma ma maa o maa bɛ yen a waati n'a donni kama n'i da donna na i welela ni k'i sɛbɛn kɔrɔ ɲininka fɛn fɛn kun bɛ yen n'o kun tɛ se ka kɛ nin camancɛ fanga ɲɛmaaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kiiri bunakun kan waasa min ye jamana ye a ka se ka jɔ a sen fila kan a ka jɔ a yɛrɛ kolo la nin wo sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ la révélation kɔnɔ AT Dansogo a ka fasiri don Bakasiriki bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula Bakasiriki sɛbɛnni kɛba Yusufu Konate Yusufu ko n'i ye ko ta k'a lajɛ n'a ma laruwe dunko jugu in hali a b'o de kofɔ ministre ka laadala ɲɔgɔn ye min kɛra kɔsa in na ministre min n'a bɛ siraba kunna Bakasiriki k'a dɔn a ye kuma bɔ k'a bi sabula a ko jateminɛ ka kɛ min ye bɔli ye a ka bɔ a da fɛ sira minnu n'a bɛ boli an ka jamana kɔrɔ sira 23 kilomɛtiri Bakasiriki k'a dɔn a labɛn a n'a lajɛli n'a tiɲɛna san o san miliyari 70 o wari Bakasiriki i k'a dɔn wari caman don nka n'a bɛ don a donda fɛ n'a bɛ bɔ a bɔda fɛ Bakasiriki a ka ca ala fɛ min ye hakilinaw ye o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o de la ale kɔni ye hakilina kura di hakilina kura min bɛ tali kɛ ka da wari in bɔcogo sarakisɛ minnu bɛ wari in bɔ ani sarakisɛ minnu bɛ wari in a tilacogo ni a bɛ bila yɔrɔ minnu na minisiri kɔni y'a jira ni min ye Madinɛ ye Madinɛ kɔni y'a jira a bɛ kɛ kɛcogo min na o m'ale ja o kuma minisiriw ni jamanakuntigiw ka hakili jagabɔ kɛ bɛn kɛra a kan siraw labɛnni Bakasiriki a kana tiɲɛ fo k'a kɛ walagata ye i k'a dɔn san o san siraw kan ka dɔdɔlenbaden yɔrɔ minnu b'a fɔ k'u bɛ tiɲɛ Bakasiriki kan ka jateminɛ n'i y'a ta k'a lajɛ sira min bɛ boli sira kilomɛtiri min ye sira kilomɛtiri 23 o de bɛ boli Bakasiriki n'a fɔra ko san o san u ka entretien miliyari 70 de bɛ bɔ a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na yalima min ni min da bɛ don a la
o ka ɲɛɲini ne ka a sarada jamanakuntigi yɛrɛ hakili jagabɔ kɛ minisiri minnu bɛ bɛɛ lajɛlen hakili jagabɔ kɛ u ko jɔn la Madinɛ i ka kuma in ye tiɲɛ ye jango mɛn yɛrɛ kelen don siraba kan min n'o bɛ bɔ jɛma ka taa sandare Bakari nin bɛɛ lajɛlen wari bɔli a sumayali a n'a bɛ bɔ da minnu na nin bɛɛ lajɛlen ka se ka dilan k'a ɲɛ cogo min na o de la minisiriw ni jamanakuntigi o bɛɛ n'a ka k'a fɔ Madinɛ i ye kuma min fɔ an sɔnna ma o kuma sarakisɛ a bɛ yɛlɛma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula Yusufu Konate ka fara soir de Bamako fasorojɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo o ni foli ka kan karamɔgɔ Dawa Tunkara ne hakili la an bɛ bi ta ye an b'a minɛ sani Bakari k'i k'a dɔn yala nɛgɛ ɲɛ 21 minutes 30 ni ma fili Burapele ale bɛ se ka na farikɔnɛjɛ ka n'o bolo da Bakari k'i k'a dɔn anw ni lamɛnbagaw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche don i k'a dɔn min ye Tunkarankew ka kɛnɛ ni Ala sɔnna ntɛnɛn don min ɲɛ sɛbɛnkɔrɔ olu bɛ bɔ an bɛ ye kɛnɛ kan k'o lakali Amadu Jakite kuma na k'an ja ta k'o jɛnsɛn nka kuma k'o don bɛrɛla k'a yɛrɛkɛ diɲɛ fa bɛɛ an ka se ka sɔrɔ o ye Gibson ye kunnafoni sɛbɛn k'o kala Boubacar Sidiki Boubacar Fi diplôme tigi ani Dawa Tunkara o min ma defu sɔrɔ latigiw don ala latigiw don n'o tɛ ne tɛ sigi kɛnɛ kelen kan an m'an ka sigi o de la ne bɛ n ka mobili kɔnɔ e b'i ka moto ni ka latigiw tɛ de latigiw don yɛrɛfɔ dɔ mun yɛrɛfɔ latigiw de don diplôme belebeleba de b'e bolo ne ma defu sɔrɔ nka ne b'i da ka bɔ mobili kɔnɔ e b'i ka moto ni kan nin bɛɛ ye latigiw de ye a bɛ ɲɛ ji bi baara ɲɛna n ye dimi sɔrɔ a la bi wasala